Ni mo ma sɔrɔ caman sigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaranu ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bi walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛ kunkan an b'a fɔ yen ko nin ye a kuma selen ye ka da tulo kan ka fɔ Dɔnda Kawuriya kɛnɛ sigira sen kan an ka sanfɛ kalanso la Kabalakaw fɛ Université Yambo Wologɛma ka daminɛ avril kalo tile 8 ka taa se a tile 10 ma. Dɔnda Kawuriya kɛnɛ in kun bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye baara bolodalenw ni u ko ma ko projet o bɛ sigi sen kan ni fɛɛrɛw minnu ye ani sɛbɛnni bɛ se ka kɛ cogoyaw minnu na ka ɲɛsin baɲumankɛlakaw ma ni olu bɛ se k'u ka nafolo don baara bolodalen projet dankɛnɛmayali dafɛ. Dɔnda Kawuriya kɛnɛ in ye sanfɛ kalandenw caman fara ɲɔgɔn kan ka taa se mɔgɔw ma minnu yɛrɛw fɛnɛ tilala kalan la ni hali bi u bɛ se ka dɔ fara u ka dɔndaw kan cogo min Penda ko ne bɛ ɲɛfɔli a ɲɛ o ko kɛcogo kun kan. An ka sanfɛ kalanso ma Université Yambo Wologɛma ye tile 3 formation ɲɛnɛmaya an ka karamɔgɔw ye walasa ka se ka dɔ fara u ka dɔnniya kan an'u ka ɲininiw sɛbɛcogo ɲuman n'an b'a fɔ o ma ko recherche. Ni formation in kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka se ka hakilina ɲumanw ani hakilina kuraw sɛbɛntiya ni k'u labaara an ka jamana kɔnɔ. Ok, an ye formation in sigi sen kan ka bɔ jateminɛ dɔ de la. Donc an ye université min ye an bɛ baara kɛ kankow kan an bɛ baara kɛ sigida togoyaw la an ka environnement kan société yɛrɛ kan. Donc domaine tɛ i n'a fɔ a bɛ fɔ minnu ma domaine scientifique pur i n'a fɔ minnu bɛ dɔw bɛ se ka baara kɛ ka fura dɔw bila sen na ka vaccin dɔw dilan olu bɛ financement baw sɔrɔ o baara suguw kama. Donc mais ni mɔgɔ min bɛ baara kɛ i n'a fɔ kankow ni fɛn ninnu kan o financement ba tɛ yen nɔ. Donc financement dɔɔni min fana bɛ yen nɔ est-ce que an ka mɔgɔw b'o sɔrɔ. Donc jateminɛ y'a jira an ka mɔgɔw ti participer o la kojugu u t'o financement fara sɔrɔ ka se k'o baara kɛ. Donc formation in kɛra walasa ka se ka o wo in de datugu. A sangani ni tile 3 formation ye kuma falen bɛna tɛmɛ an ka formateurw ani an ka doctorabaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se k'u dɛmɛ u ka projets sɛbɛcogo ɲumanw na ani k'u ka hakilinaw ɲɛnɛmaya ni ka sɛbɛncogo ɲuman yira u la ni ka se k'u fɛnɛ bilasira u ka ɲinini gafew sira kan. Peut-être tile fɔlɔ o ye min ye ɲɛɲinini yɛrɛ ka taa recherche kɛ. Recherche yɛrɛ ye mun ye? Recherche suguya jumɛn de bɛ yen? O ye tile fɔlɔ baara ye. Sini n'i bɛ fɛ ka gafe sɛbɛn gafe kɔnɔ yɔrɔ jumɛn n'a fɔ introduction ni i bɛ mun de sɛbɛn n'i bɔr'o la i bɛ taa mun wɛrɛ sɛbɛn n'i bɔr'o la i bɛ taa mun wɛrɛ sɛbɛn. Bon sini ta bɛ boli o kan. Sinikɛnɛ ta n'i ka gafe sɛbɛnna k'a ban jɔni de bɛ se ka wari di? Mɔgɔw b'o la cakɛdaw b'o la dɔ bɛ Mali kɔnɔ dɔ bɛ Mali kɔ kan i b'olu ɲini cogo di i b'olu ye cogo di olu ka tabiya ye jumɛn ye? Mɔgɔ minnu ye ni formation in ɲɛnɛmaya u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ kɛnɛ in dɔ la ɲɛnɛmayali kumabaw ye an ka valeurs sociaux dɔw ye n'o bɛ tali kɛ an ka hɔrɔnya an danbe walasa i ka se ka ɲinini ɲuman kɛ fo ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen dɔ ka kɛ i la. An bɛ kalan kɛ sanfɛ kalandenw na nka an bɛ ɲinini kɛ an ka ɲinini hukumu kɔnɔna na an mago bɛ dɔnniyaw la an mago bɛ dɔnniya caman na min b'a to an bɛ ɲinini kɛ tagabolo minnu na an bɛ ɲinini kɛ yɔrɔ minnu na an bɛ se ka compétence caman sɔrɔ pour que an ka ɲinini ninnu jaabiw bɛ se ka jamana nafa ka kalandenw nafa ka karamɔgɔ tɔw nafa. An ka doctoraba minnu ni formation kɛra olu y'a sɛbɛntiya ka fo ni formation sugu ninnu man ca an ka jamana kɔnɔ ko donc nin ye olu ma opportunité ye walasa ka se ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan ni k'u kɛ expertw ye u ka domaines na. O min sɛbɛntiya la an ka docteur Zakariya Nunta fɛ ko ni formation ɲɔgɔnnaw kan ka caya an ka jamana kɔnɔ. Projet d'appui au renforcement de la gouvernance locale et de la consolidation de la paix sigida marani bɛn sinsinni sifinnakaw ka jɛkulu don Mansinakaw fɛ Segu mara la min ye bɛnsɛya don gɛrɛngɛrɛnnen boloda Mansina ka ɲɛsin yɔrɔba ma bɛɛdaba min ni yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli tasibila yɔrɔ don. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nafolo bɔba o ye Famako 2 ye Famako 2 min fɛnɛ dɛmɛ bɛ Danemark lasigidenso fɛ Mali jamana kɔnɔ Mansinakaw fɛ bɛnsɛya don in Mansina maaba caman ka se Mansina dugudenw ma u ye a seereya an ka jɛ ka ɲɛmada Sadio Sidibe ka ɲɛfɔliw fɛ.
projet mi ni akabara ye ben kelenya u se ka sabati malen den ben nyonche tugumina ani ka soro yagba ya chigomina ni faso de nyumoya hakilina bora olu de la ni akira sababu ye yoro mimbe masina ni abe place de l'indépendance ko franka je ni nga klaka nyeda kurada mani ka peinture kala bara nkira ga sangani ni mado ka deme krengeni la ambassade royale du Danemark fugata se famakuma ni oye fond d'appui au moteur du changement ye akilina ye akunte fewere min bato ka manifun shuku ke faso du maya wale do kan ani fana ka sira do ukoro o kadra de konnana nini hakilina intara sigi masina kaw feino ajara adugudow ye kosobe shifina kaw musula kaw fugata se chela kaw ube ko nesunda ajira ninga klaka fulin tanunge ka nyishi maminu kera sababu ye kani hakilina ta ka nyeshi masina duguma ando jako ni mo tsaka foka sa dan na ambe boradum saniya ndela ambe antaka ni ngana ngaya ne mo soro la kwa bana genocide de meka dugu deme kan yoro labe ko ne no soja dande anga ko bere ni ngana nya ne mo yo labe iye dugu be labe wele kanda men be ka se dugu de umma o ka do dem saniya wati de do ambe temana ndamfe ma jira la uka ben uka nyon tegamne uka nyon sembla nigo ni soja ba to makaka tasma fe na nuji ma fada ji ba fe tellement on ni soja londobi ni ko baya on bulu kana on odula kana nyeta sira duro on koro parce que ni nyeta sira doy kana nga tribune peintre ka yoro fra chena ni o jara on sala ko ebi foka tama danga donc ami trasaver mo ko fu ambe projet mo ko fu ukani bara nyumaina ni hakilina ni fasolima wale dodu abe bla cadre kono mini oye projet d'appui au renforcement de la gouvernance locale et la consolidation de la paix ni ote fenre ben klenya obseka sabati malien de union chetugumina masina de gatige dona abara kun flawla akira nation jaye projet yere nyema ubulu sabla u dado akala nginuna so jale do foka danteme parce que ni a jeti tribuni pratiquement masina alidi anga nyena jefe on fembike ube anga dumbo la duwa jamana dala jawla abebika yandi nga place de l'indépendance la bon mo mu hakli seraga jigi ube kaseka ndeme pour que kaseka o yoro labe donc ambi o tigi fu lidan mais masina bi e projet sigida marani ben sinsini o la wale ali rekona masina bara burbulo dalen flare be ba fo masina ereka do masina population a jeune na muso u farala ɲɔgɔn kan an ye laɲini k'u fɛ u yɛrɛ bɛ fɛ an activité ba fila mu k'u fɛ u yɛrɛ mu bɛɛ nimisi wasa donc u ye ɲɔgɔn ye u bɛnna ko ka u ka place de l'indépendance ko ko assaini ani ka rénover par la peinture en monument me foli kan de di masina population ma parce que u bɔra ka fara ɲɔgɔn kan an jɛra an bɛ ka an bɛna ni baara in daminɛ ɲɔgɔn fɛ jama bɛ yan nɔ u y'a yira ko commune tagaɲɛ o ka d'u ye commune kanu b'u la jamana in kanu b'u la n ka foli kan laban o bɛ di FAMOC ma n'o ye fond d'appui au moteur du changement ye olu minnu ye musaka bila Tirac Sahel ka bolo kan walasa ka se ka ni activité ba ninnu kɛ. Fɛn min ye masina marabolo kafo ni o ye mairie ye o quartier min tun bɛ kɛnɛ kan a y'a ka nisɔndiya jira ka foli ni tanumɛ ka ɲɛsin maa minnu kɛra sababu ye ka na ni nin hakilina ye masina dugu kɔnɔ ko sabula nin ye fasoɲumanya wale dɔw ye k'a bɛ kɛ sababu ye ka jamana fɛn dɔw fana jira dugudenw na k'u b'u fo k'u barikada. fasoden ɲuman yɛrɛ ye jumɛn ye i n'a fɔ jamana yɛrɛ y'a laɲini cogo min k'o lakɔkɔli kɛ mɔgɔw kunna ka tila o ma da lakɔkɔli ma o ye promɛsiw ta ka se hali denmisɛn minnu bolo bɛna don baara la u bɛna minnu lakɔkɔ pour que u ka se ka baara kɛ mais bi n'u nana ni exemple fɔlɔ ye ka n'a fɔ ko min b'a yira k'a fɔ jamanaden bɛɛ kan ka kɛ hakilila kelen surtout dugudenw kungilenna kelen ka na n'o ye ka n'o baara fɔlɔ daminɛ an fɛ yan o ye nisɔndiya ye mais nisɔndiya min ka bon n'a bɛɛ i nana baara min na a faamubaliya de ka jugu u nana ka na min kɛ mɔgɔw kunna mɔgɔw y'a faamu depuis u m'a fɔ ko a ye place de l'indépendance peinture o non u m'o fɔ u ko a ye yɔrɔ dɔ lajɛ jama bɛ se ka min kɛ dugu ye mais duguden bɛɛ jɛra ka bɛn a kan ko an k'a kɛ an ka place de l'indépendance ye donc o de ye fɛn ye min b'a yira k'a fɔ u ye waleya min ta a faamuna donc o nisɔndiya de ka bon ka bin fo ka taa se puisque i nana laɲini min kɛ ni laɲini sidɔnna moi je pense que o de ka ɲi.
an bolo donna k'a fɔ nin don in baaraw caaman kɛra kɔnɔ min bɛ bila fasodenɲumanya walew kɔnɔ yɔrɔ caaman ni o bɛ Masina baara sera a yɔrɔ dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye a place de l'indépendance ye o kora k'a jɛ ni ka tila ka peinture k'a la ka ɲɛda kura d'a ma cogo min na. An bɛ segin ka na Mali faaba la Bamakɔ Alamusa avril kalo tile 9 Seko ni Dongo kɛnɛba nu donna festival de Donso Ngoni ka bɛn ni Alamusa avril kalo tile 9 ye palais de la culture la min denbaya kunbɛ an ka Seko ni Dongo ministre Mamadou Dafe bolo a tɔɲɔ ministre min ko bɛ a dafɛ o ye sigida lakana ni ministre fɛnɛ ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ladalatigiw olu caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ Bamakɔ yɛrɛ a sigida ɲɛmaw ni marabolo ɲɛmaw caman fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan Asanatu Tarawele ni Ibrahima Kulubaliw ka fɔ la an ka jɛ k'a ɲɛmada. Festival Donso Ngoni a tako tan kilena baaraw nu donna ni a laɲini de ye ka se ka Seko ni Dongo na sira fɛ donsoya yɛrɛ t'a bolo yira maaw la fo ka taga se a jɔda ye min ye ani k'a don ba la. An ye hakilina sɔrɔ ka festival Donso Ngoni organiser pour que jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ Donso Ngoni fɛn do fɛn mun ko ɲuman do mɔgɔw bɛ miirina jugu mun ta donso ni Donso Ngoni kan u ko o bila k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ k'u jɔyɔrɔba de bɛ jamana in kɔnɔ k'a daminɛ Fédération nationale des chasseurs du Mali, Confrérie nationale des Donso du Mali, Groupement des Donso du Mali, Contron ani Sané ni tɔn naani bɛɛ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan yan ka tila tugun ka kuma di u kelen ma tɔnko kuma fɔ o ka kuma donso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o b'a yira ko ɲina bɛɛ ni karama donso bɛ fɛ k'u ɲini k'a lajɛ an bɛɛ ka kumakan kelen na pour que ka jira jamana ɲɛmɔgɔw la an bɛ situation mun kɔnɔ Mali la donc an fana jɔyɔrɔ ye mun ye an bɛ fɛ ka mun kɛ bɛɛ ni kɛ o de ye nin ye quoi. An ka jamana maa ɲɛmaaw ye ɲina san ta k'a kɛ culture ani éducation san ye o hukumu de kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko ni festival in bi o hakilina in kɔkɔrɔma don ni k'a sinsin ni o de ye ka se ka an ka culture don ba la walasa k'u nafa dɔn an ka ladalako Seko ani Dongo ani a lawaleya cogo ma. N'i ko an ka kalan an ka danbe n'an kokɔrɔ a fana kɛnɛ dɔ ye nin ye parce que donsow ye an karamɔgɔw don olu de b'an kalan ko caman na u b'an kalan kungo kɔnɔna la u b'an kalan sokɔnɔna la donsow b'an kalan fɛn mun na ji dɔrɔn t'o kɔnɔ donsow b'an kalan fɛn mun na cɛfarinya dɔ don wa donsow b'an kalan fɛn mun na o ye faso kanu de ye. Kɛnɛ in kɛra wagati nisɔndiyakanw ni waleɲumandɔnkanw ka tanga ɲɛsi hakilina ɲuman in bɔra maa minnu na ni a laɲini tɛ dɔwɛrɛ fosi ye fo ka se ka an ka laadalakow don ba la fo ka taga se donsoya yɛrɛ kɔrɔlen mun don. Sajugu fifara ɲamaw fifara dugu k'i sigi ka sɔrɔ i ma mugu ci dɔnniya de b'o kɛ ko donso ko k'u fo ko ɲuman dɔn fɛti ni u ni donsow jɛ don donsow yɛrɛ de ta don olu y'a labɛn ko k'a kɛ Donso Ngoni ye k'a kɛ donsoko ye donsoko de don jigiya bulon a farankan jama bɛɛ lajɛlen k'aw fo k'aw ko ɲuman dɔn ka jama nabaga bɛɛ lajɛlen fo donsow bɔra diɲɛ yɔrɔ dɔ kana ka foli d'u ma ka donsobaw fo so minnu ma se ka yan sɔrɔ. Festival Donso Ngoni a sigili sen kan a tɛ tali kɛ Donso Ngoni dɔrɔn na nka culture ko de don o de hukumu kɔnɔ an ka Seko ni Dongo minisiri a y'a jira k'a fɔ ko nin ye hakilina ɲuman ye wa ko n'a sabatira ni donsow yɛrɛ y'u jɔda dɔn k'a faamuya ni ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma Mali kura jɔli min fɔra o sabatiliko ɲuman ani o sinsinniko ɲuman na bawo ko kabi kunu fo bi donsow jɔyɔrɔ bonyana fɛn min ye dugu sigili kungow ni jiw lakanani adamadenya ɲuman la sabatiliko ɲuman na. Dɔnniya bɛ donsoya la kalan b'a la ɲɔgɔn bilasira b'a la a bɛɛ la belebeleba o tun ye donsow ka kelenya ye ni ɲɛmɔgɔbaw caman kumana minnu bɛ k'a daminɛ fédération na mais n ye kumakan ni hakilina min y'u la a ye nisɔndiya kosɛbɛ parce que n ye kelenya ani bɛn ani hɔrɔnya kan de m'u da Mali kelenya bɛ fɔlɔ Mali tɔnba fɔlɔ de la ni donsoya ma tilen ni bɛn ma kɛ donsoya kɔnɔ Mali kura ko bɛ gɛlɛya donc sisan Mali kura ko ani Mali taɲɛ ani Mali basigili ani bɛn an jigi dalen bɛ donsow kan
ni kɛnɛ in kɛra wagati ye donsongɔni fɔlisenw ka kɛ ka maaw hakili jigi cɛfarinya walew ka bilasiralikanw kɛ. A kɛra wagati ye fɛn min ye laɲini ka kɛ kɛnɛ labɛnbagaw yɛrɛ fɛ. O min dɔw de bɛ tali kɛ donsow bɛɛ lajɛlen farali ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye fo ka taga se AES jamana yɛrɛ kɔnɔ. O seko n'o dɔnko tigilamɔgɔw farali ɲɔgɔn kan. O min ni o jɔda ka bon farafinna ɲɛtaga sabatili la. Ka dɔ fara kɛnɛ in nisɔndiya kan, maaw wulila ka t'u sen jɔ ladalafɛn minnu kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ ka ɲɛ da olu kan ani ɲɛfɔli ka kɛ u ye. Ni ka sɔrɔ seko ani dɔnko tigilamɔgɔw kabako fɛn camanw ka jira maaw la ni ka maaw la nisɔndiya. An bɛ taa Côte d'Ivoire kaw fɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayaso min bɛ yen u ye donda kawuriya kɛnɛ segi sen kan ka ɲɛsin sifinnakaw ma minnu bɛ kala damɔ ani minnu fɛnɛ tilara kala la ni u bɛ cakɛdaw la saratalaw. Nafolo bɛ se ka labaara siraw minnu bɛ ka kɛ nafa ye i mɔ ni k'i yɛrɛ yiriwa. Ni o ye Bilankɔrɔ Sebe cɛtɔ ye Dongata Seti ye o n'a ɲɔgɔnnaw baaraw bɛ se ka nɔgɔya i bolo cogo min sini mɔ donda kawuriya kɛnɛ in sigira sen kan o da de rɔ ni ka laban ka sanfɛ kalan karamɔgɔw wele ka donda kawuriya kɛnɛ in ɲɛnamaya sifinnakaw kun. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Jakarija Danbele ale de ka sɔrɔlen don an ka jɛ k'a ɲamada. Nin donda kawuriya kɛnɛ min na yɛlɛla kono wari silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ ka ɲɛsin sifinnakaw mɔ n'o ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansar sifinnakaw ye olu dama tɛ. Sifin jɛkulu wɛrɛw minnu bɛ se ka ye kala damɔ fana wale kelen kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw la ka taa se saratalaw ma olu bɛɛ lajɛlen ka donda bɛ se ka kawuriya cogo min laɲini kun ye o de ye wari labaara cogo kunga dɔɔni min ma na ye i bolo i bɛ se k'o kɛrɛnkɛrɛn cogo min ni k'o don sɛbɛ dafɛ ani wari bɛ se ka mara i fɛ cogo min sɔrɔ yiriwa siraw minnu bɛ yen ni nafolo bɛ se ka labaara olu la k'i ka wari maralen ta k'a labaara olu la ni ka dɔ fara i ka sɔrɔ kan donda kawuriya kɛnɛ in ɲɛsin kun bɛ o mɔ kalanfa n'o ye formateur ye Watara Abdoulaye Koundou wariso baarakɛla do ko do wari. Bon, on m'a fait alhamdoulilah pour la formation parce que formation nana explication caman d'an ma ka se ka wari gérer ka yira ka fɔ ɲinɛ ko même si i tɛ baarada la i bɛ se ka fɛn fitini fitini garder ça dépend de i bɛna min sɔrɔ donc en fonction de ça maintenant i b'i ka fɛn fitini fitini garder comme formateur bɔra ka fɔ cogoya min na ni le min bɛ 10 000 sɔrɔ ni sera ka mois garder kalo la ou tere ani min bɛ 100 000 sɔrɔ ke a ma se ka foyi garder a tɛ kelen ye donc an b'a fɔ o yɔrɔnin na ko an k'o faamuya le sɔrɔ ne y'a foli ka laban n bɛ se ka fɔ n ko formateur initiateur ko ni ce o ni bagaji parce que an ka faamuya sɔrɔ a la parce que an bɛ dunuya nin na cogoya min na c'est entrepreneuriat bɛ kɔrɔ ta la donc an b'o folikan d'o ma o ni ce o y'a hakili ɲuman na ala k'o bolo minɛ o ka baara kɔrɔ ala ka formateur yɛrɛ fana ni dɔ fara baaradaw kan. Tiɲɛ yɛrɛ la an nana ka na formation kɛ formation nin tun dɔgɔyara ayiwa an ka initiateur fɛ n'o ye docteur Wederawoye an bɛ ale yɛrɛ fana fo nin yɔrɔ nin na n'o ye Wederawoye ale min kɛra sababu ɲuman ye ka nin formation nin bila sen na an b'a fo ka tila ka bureau national fo bureau national min fana ye sira don ale kɔrɔ ka jɛ n'a ye a ka formation nin bila sen na tiɲɛ yɛrɛ la formation nin an ye nafaba le sɔrɔ a la o formation nin bolodara kabini waati jan k'a fɔ ko u bɛna formation dɔ bila sen na an b'a fo ka barikada a kɛra nafaba le ye an ma ayiwa formation kɔni ma ban fɔlɔ a ma banba mais an ye nafa min sɔrɔ a la o kɛra an bɛɛ bɛ ka wari ɲini kabini waati jan kana bila fɔ sisan na mais wari sɔrɔ cogo ani wari dépense cogo an tun ma bɔ n'o ɲɛ ye mais an ye nafaba le sɔrɔ ja wari kan ka mara le wari man ka dépenser i sagoya la k'a fɔ ko ayiwa ko dɔ ka di n ye n b'a dépenser ja wari man ka kɛ ten wari kan ka dépenser de waati min na ni ayiwa a kungo le nana ni wari kungo le nana n'o min diyagoya ye wari kan ka taga olu sira kan ja wari man ka taga sira kan ten ka ko n b'a fɛ ka dépenser parce que a bɛ n kun donc an y'o nafa sɔrɔ formation kɔnɔ an ye nafa camanba le sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛɛ tɛ se ka fɔ yɔrɔ nin na. maa min ŋuɲɛ kɛnɛ denfa ye professeur Yaya Karamoko sanfɛ kalanso min bɛ Abidjan université Nangui Aburogoua o ɲɛma danga don a y'a jira k'a fɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayaso ko no wari a ye nin donda kawuriya kɛnɛ min sigi sen kan ka ɲɛsin wari labaara cogo ɲɛdɔnni mɔ hali ni bɛrɛ t'i kun
mini min bi kun o bi se ka labara I fɛ cogo min ni ngo yakubaya jogo minnu kan ka ye I la n'o bi se k'i dɛmɛ k'i ka wari labara sɛbɛ sira fɛ ko hakilina ɲuman don min dara ko do wari silamaya dɛmɛtɔ Ansari ɲɛmaayaso fɛ wa ni foli ka kan. Alhamdulillah, an bɛ se ka walawalalikan min kɛ o le ye d'abord module min sigila o le ye éducation financière et opportunité d'investissement. O kɔrɔ di an mana kɛ cogo o cogo que ce soit an bɛ niveau min na an kɛra cɛ an kɛra muso ye denmisɛn maakɔrɔba adamaden bɛɛ lajɛlen bolo bɛ wari la mais jateminɛ nana yira k'a fɔ ko tuma caman an bɛ nin bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ wari yɛrɛ ye fɛn min ye wari lamagali ye mun ye wari ka ko bɛ garanti cogo di an tɛ nin si kalama o la don c'est vrai an bɛ an ka sɛnɛw kalan cogo mun an bɛ jago an b'o kalan cogo mun na o n'a ɲɔgɔnnaw mɔgɔw jogo bɛ don ni sira mun ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ a b'o cogo ma wari yɛrɛ ta fana nin bɛ o cogo la donc an ka jateminɛ nana ye c'est vrai tɔn yɛrɛ kɔnɔ nin poste nin créé la pour que an ka se ka denmisɛnw dɛmɛ denmisɛnw ka se ka sutura baarakoɲɛw ka ɲɛnabɔ baara bonda fana ka siya mɔgɔ dɔw bɛ olu bɛ sarali ta kalo la dɔw ta ye I yɛrɛ ci baara ye mais nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ hali n'an bɛna mɔgɔ dɛmɛ mais o tuma na an ka mɔgɔ joli joli de dɛmɛ yɛrɛ ni dɛmɛ tilala ka kɛ u bolo kasara ye donc I bɛ taa ye dɛmɛ min bɛ d'u ma o t'a nafa lɔ wari yɛrɛ ka ko ye min ye o fana tɛ faamu donc an ka nin formation kɛ ka mɔgɔw hakili dayɛlɛ mɔgɔ ka se ka kun faamuyali ka se ka kɛ wari ka koɲɛ kan wari yɛrɛ gestion cogo wari lamaga cogo ɲuman an bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo di an ka fɛnw kɔnɔ hali n'a sɔrɔ n'a kɛra fɛn dɔgɔmani ye a bɛ se k'an nafa sira min ye inchallah ni formation laɲini tun ye min ye vraiment o le bɛ o ye n'Ala ka vraiment an ka nafaba sɔrɔ déjà module saba le fɔla an bɛ wagati na module fɔlɔ o banna a tɔ fila bɛna kɛ n'an tilala tilela dumuni ni seli la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin dɔnta ka wuriya kɛnɛ in a kɛra sababu ye minnu kun b'a kɛnɛ kan u ka caman faamu wari a labaara cogo la siraw minnu fɛnɛ bɛ se ka minɛ u fɛ k'o kɛ wari labaara siraw ye o sira caman jirala u la lakɔkɔlikɛlaw fɛ n'o ye kalanfaw ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansari ɲɛmaayaso ko nin wari a y'a jira k'a fɔ nin hakilina in na caya ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ Ansari sifinnakaw ma min bɛ se ka to u ka dugu jɛko 20 na maaya kɛcogo nasiraw u ka baara daw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min. Donda kawuriya kɛnɛ in a sigira sen kan avril kalo tile 11 Côte d'Ivoire faaba la Abidjan Abobo de fɛnɛ b'an kɛ k'an kuda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔli kun kan an ka jɛ k'a ɲɛmada. Iran jamana ni Ameriki jamana ka sigikafɔ min kun bɛ sen na Pakistan faaba la Islamabad sigikafɔ in kun jɛra fan filaw ma se ka bɛn kan kelen kan. Jamana filaw Ameriki ani Iran a nɔnabilaw bɛɛ seginna ka faso sɛgɛrɛ nka Iran jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o babu sentigi Ismail Bagaye ye a jira bɔlɔlɔ nasiraw fɛ ka fɔ Iran jamana ni Ameriki jamana cidenw sigikafɔ la u ye ɲɔgɔn faamu hakilina dɔw la hakilinaw ma kɛ kelen ye minnu na o tɛ tɛmɛ 2-3 ɲɔgɔn na kan. Ismail Bagaye a jira k'a fɔ sigikafɔ in na u dasera Detroit Dormoz kwaji bolo kunkan kuma mɔ n'o ye taji dɔnni nguru dɛmɛ kwaji bolo ye ani Iran jamana ka mugujugu ko kuma ka taa se kɛlɛ in senfɛ kalo kelen kɔnɔ Ameriki jamana ye tiɲɛni min don Iran jamana kun ka ladila ni nafolo ye ani ɲangi minnu ɲɛsin bɛ Iran jamana mɔ n'a dɔw bɛ san 40 bɔ ka na se wasa in na ɲangiw fɛnɛ mɔ olu ka wuli ani Iran jamana kana kɛlɛbile Ameriki jamana fɛ nin kɛlɛ in kɔfɛ a kana kɛ farati ye Iran jamana mɔ Iran jamana dafɛ jamanaw nɔ n'o ye arabu jamanaw ye wuli kɛra ka bɔ sigikafɔ kɛnɛ kan maa t'a dɔn jamana filaw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kuma kelen min fɛnɛ nɔ J.D. Vance ni o ye Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka danga ye jamana ɲɛmaya la ale y'a yira k'a fɔ u ni Iran jamana ma se ka bɛn Pakistan ma ɲɛmaw yɛrɛ minnu ye surunani donbaw ye sa olu y'a yira k'a fɔ u n'a wuli ka jɔ to senna min bɛ se ka to fan filaw bɛ tɛmɛ ni sigikafɔ ye mugu mankan dali min bɛ sen nɔ o fɛnɛ ka to sen nɔ o ye Pakistan ma ɲɛmaw ka laɲini ye jamana filaw Ameriki tɛ Iran tɛ si ma naamu minɛ Pakistan ma ɲɛmaw bolo k'a fɔ mugu mankan dali min bɛ sen nɔ a n'a to sen nɔ Iran jamana a ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u ye fɛn minnu da jira Ameriki jamana ɲɛmaw la olu yɛrɛ bolo nɔgɔya tɛ tɛmɛ nin kan wa olu tɛ foyi karaba ko in bɛɛ lajɛlen bɛ Ameriki jamana yɛrɛ de bolo ye
korofo mena ka bɔ Iran jamana kunnafoni diso la min bɛ wele ko agence de presse Tasnim. Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka danga J.D. Vance ale fana y'a yira a ka fa fɛ k'a fɔ Ameriki jamana ye nɔgɔya sira bɛɛ lajɛlen ɲini ani Iran jamana cɛsigi ka fɔ yen nɔ nka a kɛra jigiwaro ye u ni Iran jamana ma se ka bɛn kan kelen kan ko bawo olu kun y'a jira k'a fɔ da dɔ de ti bɛ Ameriki jamana fɛ min man ka sago Iran fɛ. Ameriki jamana labɛn bɛ ka sɔn Iran jamana bolo siraw minnu kan k'olu bɛɛ lajɛlen dajira Iran jamana na wa nɔgɔ ma kɛ a la fiyewu Ameriki jamana fɛ ko nka a kɛra jigiwaro ye Iran jamana ma sɔn Ameriki jamana ka laɲiniw ma ko kuma olu se ye min ye u y'o kɛ sigi ka fɔ yen nɔ u tɛ se ka tɛmɛ min ka fiyewu u ni Iran jamana cɛ u y'o de kɛ nin ye. Olu bɛ segin ka taa faso la Ameriki ni nin nɔgɔya sira kɛlen ye Iran jamana ye wa u da y'o ye bawo u y'a jira k'a fɔ Iran jamana ɲɛjugu ɲɛɲuman a kana mugujugu labaara nafasɔrɔ sira uranium ba yɛlɛmali ka kɛ mugujugu ye a kan'o kɛ sisan wa bɛnka kɔnɔ san 2 a kana dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium labaara. Ni Iran jamana ma sɔn o ma Iran jamana b'a fɛ ka taa se kuma jumɛn ma ka dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium labaara Ameriki jamana kɔni ka ye la a kana kɛ yɛrɛ de Iran jamana fɛ. Yala Iran jamana ma ɲɛmɔgɔw sɔnna o ma wa k'u ma sɔn o ma o tumana ko bɛnka tɛ se ka tɛgɛnɔ bila cogo si la u cɛ. Iran jamana kɛlɛbolo corps des gardiens de la révolution islamique jikan kɛlɛcɛw ye laseli kɛ k'a fɔ ni kɛlɛkɛkurun ye pɛtɛ de droits de l'homme ko a y'i bolo ka i na lajɔ i ni min ka kan o na k'i la. Corps des gardiens de la révolution islamique kɛlɛbolo a jikan kɛlɛcɛw ka ɲɛmaayaso ye a jira k'a fɔ kɛlɛkɛkurun ye pɛtɛ de droits de l'homme ko a y'i bolo kan a bɛ datugu i ɲɛ. Kɔsa in na ŋunuŋunu nana n'a ye k'a fɔ de droits de l'homme ko a y'i bolo kan Ameriki jamana kurunba 2 k'olu tɛmɛna. Corps des gardiens de la révolution islamique kɛlɛbolo a jikan kɛlɛcɛw ka ɲɛmaayaso y'a yira k'a fɔ kalo ma tɛmɛ a kan. A ko tajidoni ngurun langolon 2 olu kun b'a fɛ ka tɛmɛ de droits de l'homme ko a y'i bolo fɛ ni ka Golfe Persique lasɔrɔ ni o ye arabula dangandaw ye dimanche ko nka u seginna joona u kɛlen k'a mɛn k'a fɔ bɛnkan ma se ka sɔrɔ Iran taamadenw ni Ameriki jamana taamadenw cɛ Pakistan duguba la Islamabad. O kɔrɔfɔ sɛmɛn diyara Ameriki jamana kunnafoni diso Bloomberg fɛ k'a ye min minɛ ka bɔ maa ɲɛmɔgɔw yɔrɔ. O tɛmɛnen kɔ jateminɛ jɛkulu min ɲɛsin bɛ kurun nakun taamani ma o ye kɔrɔfɔ sɛmɛn diya. Bloomberg kunnafoni diso ye a jira k'a fɔ tajidoni ngurun belebele 3 bɛɛ ka binga gwɛrɛ de droits de l'homme ko a y'i bolo la ka bɔ Oman danganda yanfan fɛ ko tajidoni ngurunba 3 ninnu u yera sibiri wulada yanfan kumaw. Tajidoni ngurunbaw minnu don kelen ye Adiosa Fanuriosi 1 ye o bɛ ka taa Iraki de. Filanan ye Shalamar ye Pakistan tajidoni ngurun don o bɛ k'i kunda Émirats Arabes Unis gun min bɛ wele ko DAS. Tajidoni ngurun 3nan o ye VLCC Mombasa B o fana kɛn bɛ k'i kunda Larak ni Kashmir gun kan ko nka ko nin tajidoni ngurunba 3 bɛɛ lajɛlen seginna kɔ u kɛlen k'a mɛn k'a fɔ Ameriki jamana taamadenw ni Iran jamana taamadenw ma se ka bɛn kan dɔ la. Iran ma ɲɛmɔgɔw ye a jira k'a fɔ de droits de l'homme ko a y'i bolo a bɛ cogo min na Iran bolo yɛlɛma tɛ don a taabolo la fo ka taa fɔ sigikafɔ kunjɛra ani Ameriki jamana cɛ tuma min n'a bɛ labilali kɛ a na labilali kɛ nka k'a to nin cogo in na de droits de l'homme ko a y'i bolo a bɛ Iran jamana ka bolo kan a sago bɛɛ la ko wa ko Iran jamana ma kɔrɔtɔ hali yanni sigikafɔ cɛ Iran jamana kun ye nɔgɔya da min kɛ ko tajidoni ngurun hakɛ dɔ bɛ yen sira bɛ labila o ye o ka tɛmɛ ko Iran jamana bɛ n'o bɔ a ma ko a na kɛ ɲankuma Ameriki jamana jɔ n'a kɛ Iran jamana fɛ ko la ko nka ko n'a kɛra min ye ko a tɛna fɔ Ameriki jamana kɔ. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ye kangari da sini jamana ma ɲɛmɔgɔw ye ka sanga ni ŋunuŋunu ye min bɛ senna ko ɲankuma ko sini b'a fɛ ka Iran jamana dɛmɛ ni kɛlɛkɛminɛn dɔ ye. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ko ni sini y'o kɔrɔbɔ ko a bɛ sɔn ka nimisa a la.
Sibiri abrele galot le taningele Chine la sigide mime Ameriki dugubala Washington uye korofo ngalondigiya ngaje ngera ni ngorofo la sebaye Ameriki jamana jabarani zo CNN du akalla seli dola aya yira kafo dogo kuna tawu usomi me Chine nyamana na kafo abina ira nyamana deme ni sanve fe kumbela mina dowiye keleke minan Chine la sigide nzo mime Ameriki jamana dugubala Washington ababu sendigi liu pengiyu ye kumata ka korofo ngalondigiya kafo Chine ma demedo ni nyamana la dola kele njimo kalo kele kele ino CNN kuna fone diso de ajira kafo Chine nyamana ma nyamau ubafe ku denga temeni jamana doye jamana memese ka ke iran jamana tiri jamana ye ka sanvefe kumbela di omo iran jamana tokola ko lase iran jamana ma nyamau mo Chine nyamana la sigide Amerike dugubala Washington akababu sendigi liu pengiyu ye ajira kafo Amerike jamana nyamau ka doko Chine ye jamana baye setigi jamana dodo wa setigi jamana mino ati do kalola mafe jenseleke nani setigi jamana ujoro kanga ke yoro minye sharia nyakoro jenseleke nani toma Nations Unies sharia Chine jamana jombe yende waba nyine Amerike jamana nyamofe ukuga yebali fo kunda ka bo Chine jamana ka anek mabeka kuna foni ngolo ndo ninga senu ye uka kuna foni disoula ka Chine jamana buruja uka dabla uluka la nyine de ye siga fo minda minane le jamana law ni nyonje Amerika ni Iran aka kunje herani badela kalata dayele la ka beni dimanche avril kalot leta anina ni nye nazarala tomba Union Européenne dugula dugo mimi wele ko Hongrie kalata bi jomo hakili feke ka sabuke nazarala tomba Union Européenne kono jamana mi bana mini nazarala tomba Union Européenne jamana nyema tounu hakili nandache inafo iresila jamana nyangini katase maramafe sani mokadi Ukraine jamana mo wale kele kanafulo jo Ukraine jamana ye ane iresila che kelelo wale kele kabanga iresila jamana gazi wale kele atajisa jamana mi bana mini onikeli che nazarala tomba Union Européenne kono ni jamana didu Hongrie dimashi galatai nazarala toma Union Européenne jamana nyemo chama za wodeye mami mefangana Hongrie kono Victor Orban ministri nyema akabi kalata inzeve kalata mi meka ke bidima shidonya ina nafababe ala kasabu ke Chine nazarala toma Union Européenne ni Hongrie bi ke chugo me Hongrie ni resiracha bi ke chugo me Hongrie ni Ukraine nje bi ke chugo me nazarala toma Union Européenne tonde nyala ningala ta inde bino danzigi bebe inafonyongo bunyambe Hongrie ma nyema oni nazarala toma Union Européenne ma nyema uche machama ni nazarala toma Union Européenne ma nyema uye hakilnata iresila jamana kamo minde nyumanye iresila mo Hongrie jamana nyema debu bana mina anikeli chenu ka droit de veto ka fonanye ninge magosado an nazarala toma Union Européenne jamana umo ka sabu ganga jamana de uma mago udlume iresila jamana kanimve masinana nafulo mino vene kanga di Ukraine jamana mo aki redemeni oye ane iresida che kelelo Hongrie jamana debi banamini o nafulo ni diliche Ukraine jamana mo Ukraine jamana doni nazarala toma Union Européenne kono ka don jamana ye Hongrie jamana debi banamini o nikeliche nazarala toma Union Européenne kono ka sabu ke na kera iresida jamana nyama Vladimir Putin ndafe ka mime atlola ye odeye wa bengando mi ndegeno blala kabine Amerika jamana nyema korotle John Kennedy mamina iresilabi wele ko Union Soviétique ambi baka ka fo an Amerika kaw anti gere awla chugo shila jango ka fo ami senyomo o saratika tara iresila jamana ye odu nga fanga mino ye nyom vale Amerika jamana kuna utura ku turi fo kana tengu iresila jamana lanu uka kelebolo otaye iresila jamana sina ko ye inafo farati okumani Ukraine jamana duna nazarala toma Union Européenne kono abishin yitola ka ke otanton jamana ye iresila jamana dafe ote iresila jamana fe kuyi ni ministri nyama Hongrie jamana kuna Victor Orban na lele kumi bana mini o beni kelije ode atosani ngalata mi leni nyesina nazarala toma Union Européenne ma nyama obeboka bi de la fanga jafe mimi se ka to aka fanga bi kalata inzeve Ukraine jamana ma nyama ofeneta mu shendo kalata ina Hongrie jamana kono ka fanga shina mato ndeme olu fene demembe nazarala toma Union Européenne ma nyama ofe Peter Sijartu
no ye ongre ministry mi nyashime ongre ni jamana wara ni nyonje kunyanya na bomo ministry nyama Victor Orban nga ministry wara kumata kajira ka fobi kabina laka uka jamana da ongre atokola ko madele ka jien labo kanimbo nazarala toma Union Européenne nyamo debe kanu nudu ka kalata mindu nyesera ongre ma nyamo kemeka nazarala toma Union Européenne nyamo jaki ani Ukraine nyama nyamo kafo ufarambe ongre fanga sinamatonga Victor Orban akafanga nyinindo no ye fidesi ane fanga nyinindo wara de farala nyonga kafangata ongre no ye Parti Populaire Démocrate Chrétien yi Victor Orban shibe sambi woro ani san lala kabine san 2010 abe fanga na ongre kuna wayano kunje sa 1998 karase sa 2002 mo kungera ministry nyama fena yi fanga sinamato mingeme ki kwada la beni nazarala tomba Union Européenne ma nyama be ko deme oye Peter Magyari aka fanga ndobi wele ko Parti Respect et Liberté mimbe fanga na bi ministry nyama Victor Orban o ka fanga ndo fidesi makorodu ano manye sigila arena naka fanga ndo sigi ko tiza wale kele Parti Respect et Liberté. Odefena bidanziki bamananga kuna funina mi mvarala nyonga kalase aumo kuna funidi so nyima sofa ka benini manye ka foka wale nyimando ka deli masadeli yarabiyama doko kungura damene ala ko jira ngele bela jelela here ani badila kambe.